Bismillah Bimali Info kan. Bimali Info ye kɛnɛ mun an bɛ kibaruya kɔnɔ kumaw ta k'u walawala bamanankan cɛɲi na walasa aw bɛ se ka bɔ kunnasiri la kunnafoni ko sira fɛ. Usman Kulubali, Bakari Kulubali, Togo ambassadeur anw de bɛ yan ka kibaruya ninnu kɔnɔ kuma walawala aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ. A kana ɲina k'an ka ja ninnu partager ka aimer ka tila k'a ka hakilinaw bila an ka commentaire la walasa maa caman bɛ se ka bɔ aw nun ma. Bakari Kulubali i ni su. Ani su Usman. Ayiwa Usman y'a fɔ cogo min na an bɛ Bimali filɛbagaw an b'u bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a dɔn k'a fɔ u ka kanu yɛrɛ min ni u b'o ta ka ɲɛsin kunnafonidi sira in ma an b'u fo waleɲumandɔw la i y'a fɔ cogo min na Bimali yɛrɛ a bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ sanfɛ ayiwa i k'a dɔn an ka foli b'u ye y'an sigilen ye kunnafoni kɛnɛ kan bi ye juma ye octobre kalo tile 28 2022 Usman Kulubali. Bakari i ni ce foli diyara an ye. An bɛ don an ka kibaruya kɔnɔ bi kibaruya damadɔ de b'an bolo kɔrɔ kibaruya minnu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ kibaruyaw ani jamana kɔkan kibaruyaw la an b'a daminɛ ni an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw ye Bakari n bɛ bonya d'i ma i ka o daminɛ. Ayiwa Usman bonya diyara n ye an bɛ Bimali filɛbagaw fana i k'a dɔn u b'an bonyali min kɛ an b'u fo o fana na ayiwa Usman i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa ni kunnafoni an b'a daminɛ ni min ye o ye bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Senegal jamana kɔnɔna na lajɛba bɛ ka kɛ yen nɔ lakanako ani bɛn ni kelenya farafinna kɔnɔna na o lajɛ yɛrɛ kɔfɛ an ka minisiri min bɛ yen min ɲɛsira an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma n'o ye ayiwa Ablaye Diop ye i k'a dɔn ntɛnɛn n'o octobre kalo tile 24 tɛmɛnen 2022 Angola jamana ɲɛma n'o ye son excellence Joao Lourenço n'o ye ɲɔgɔn ye u kɛlen ka ɲɔgɔn ye ni maa fila n'o ye Ablaye Diop ni Angola jamana ɲɛma ye u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na Ablaye Diop a ye foli ani bonyamasegin k'o ta ka ɲɛsin Joao Lourenço ma ayiwa an ka farajɛrɛ fanga mara ɲɛma n'o ye Kɔnɛ Asimi Goyita ale tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ nin foli kɛ ten Usman foli kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka d'a kan min bɛ tali kɛ ayiwa Joao Lourenço la ale tilara ko kura k'a kɛ ayiwa Angola yɛrɛ jamana ɲɛma ye nin ye a ye a ka mandat filanan na o kɔfɛ Ablaye Diop ani ayiwa Joao Lourenço n'o ye Angola jamana ɲɛma ye u ye hakilina falen-falenw kɛ ayiwa Mali ale ni Angola ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɔ a kɔrɔ don cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ u da donna hakilina caman na min bɛ tali kɛ ni jamana fila ka nafasɔrɔ siraw u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen la a ye nin kibaruya sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ minisiriso min b'an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinna an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw u ka kunnafoni sira an ye nin sɔrɔ Usman an bɛ dugawu k'a ye k'a dɔn mandat filanan min bila bolo n'o ye Joao Lourenço ye Angola jamana ɲɛma an fana bɛ dugawu k'a ye ala ka mandat in diya kunnafoni filɛ nin ye i bonya b'a la Usman. Bakari bonya diyara n ye ne bɛ n bolo don hali bi an bɛ to ni jamana kɔnɔ kibaruyaw ye ka kɛ ni sɔngɔ gɛlɛya kɛlɛli ye jamana gouvernement ma ɲɛma colonel Abdoulaye Maiga a ye sigikafɔ dɔ kɛ ni jamana kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ in kɛra alamisa don octobre kalo tile 27 san 2022 ɲɔgɔn ye in senfɛ u bɛnna kan ko minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ na sigi sen kan min kɔnɔ kumaɲɔgɔnya bɛna to jamana ɲɛmaw ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka dabalo dumuni ani sɛnɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na gouvernement ma ɲɛma a ye kuma ta furancɛla fanga ma ɲɛma tɔgɔ la n'o ye son excellence Asimi Goyita ye a ko a bɛ tasi bila kɛ ka se jamana kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye sabula waati min na jamana tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na n'o ye bingali min taara ka jamana in sɛgɛrɛ ni CEDEAO maaw ye ɲangati ta ka jamana sɛgɛrɛ o wagati kɔnɔna na kɛnyɛrɛye baarakɛlaw tora wulikajɔ la jamanadenw kɛrɛfɛ yaasa jamana ka hɔrɔnya ka se ka sabati ani fɛnɛ jamanadenw bɛ se ka dumuni ɲuman ani sɛnɛfɛnw u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na colonel Maiga y'a ka dunanw ladɔnniya k'a fɔ ko commission interministérielle dɔ sigira sen kan yaasa sɔngɔ yɛlɛnni ka se ka kɛlɛ ka nɔgɔya don dumuni ani sɛnɛfɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka da premier ministre par intérim ka kuma ninnu kan conseil national du patronat ma ɲɛma danga ani ka fara maa minnu ye kuma ta u ye foli kɛ ka ɲɛsin gouvernement ka nin hakilina ani miiriya ɲuman in tali la hali bi an bɛ to o kibaruya kelen in kɔnɔna na gouvernement ma ɲɛma ye kuma kuncɛ ka yira k'a fɔ ko laɲini de ye yaasa bɛn ka kɛ taabolo ani fɛɛrɛw la yaasa an ka jamana bɛɛ se ka bɔ degun caman kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ ni lajɛrɛ in kɛra primature Jabala la an ye kibaruya in sɔrɔ primature maaw ka kunnafoni sira fɛ ayiwa an
an bɛ primature maaw fo nin hakilina min filɛ ni sera ka sigi sen kan Usman a bɛ ɲa kosɛbɛ n'o tɛ an bɛ don min na ko bi n'i y'an ka jamana lajɛ da dumuni fɛn dɔw bɛ yen o sɔngɔ yɛlɛnnen don i k'a dɔn ayiwa an ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw an b'u fo ka cɛsiri fana na waati min na i yɛrɛ fɔ cogo min na an bari ko tun b'an kan waati min na i k'a dɔn bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la Usman n'an bɔra yen sa i k'a dɔn an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa lajɛba kɛra ka ɲɛsin denmisɛnw ma a kɛra tarata octobre kalo tile 25 2022 a kɛra yɔrɔ min na sa u ye école de maintien de la paix min cɔdalen don Aliyu Blondin Bey la a ko minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen don cɛ fɔ ka bɛɛ ma n'o ye colonel major Ismail Wage ye ka fara minisiri kan min ɲɛsinnen don denmisɛnw ani farikolo yɛrɛ kibaruyaw ma ayiwa maa wɛrɛ tɛ Musa Atayer i k'a dɔn olu tun bɛ ayiwa ni lajɛ yɛrɛ n'u don ni kɛnɛ kan i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ lajɛ in i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa a bɛ kɛ san o san wa maa minnu ye lajɛ in yɛrɛ a sigi sen kan o ye Kore Institute i k'a dɔn ayiwa n'i y'a lajɛ denmisɛn tun bɛ taa se maa 50 bɔɲɔgɔnko ma minnu bɔra Niger Burkina Faso Mali ani Senegal jamana a ko n'i y'a jateminɛ kɛ minisiri min ni a ɲɛsinnen don ayiwa cɛ fɔ ka bɛɛ ma n'o ye colonel major Ablaye Wage ye i k'a dɔn a ka laseliw kɔnɔna na ayiwa a ye bonya-masegin ta ka ɲɛsin école de maintien de la paix Aliyu Blondin Bey ka d'a kan ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya o bɛ u ni nin cakɛda in ni ɲɔgɔn cɛ walasa cakɛda in n'o ye institut jɛya bɛ u ni o cɛ ka d'a kan olu de y'a hakilina ta walasa ayiwa ni lajɛ denmisɛnninw tɔgɔ la a bɛ se ka kɛ cogo min na a ko n'i ye Mali denmisɛnninw ta k'a lajɛ ani jamana wɛrɛw denmisɛnninw i k'a dɔn k'a fɔ k'u kan ka fo waleɲuman dɔn ka d'a kan u filara ka yir'u la denmisɛn minnu b'a kɛnɛ kan n'a tɛ tɛmɛ maa 50 kan ayiwa n'u bɔra Mali kɔnɔ Niger Burkina Faso ani Senegal jamana ayiwa k'u ma sugandi u kunfɛ u ma sugandi u kunfɛ ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ hakilina jiginna u sugandira ni taabolo dɔw de ye dɔnniya min bɛ u la i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa u sugandira n'u ye a dɔw bɛ se ka kɛ u jɔyɔrɔw u ka jɔyɔrɔw ani u bɔra yɔrɔ minnu na ani u bɛ jɛkulu minnu kɔnɔ i k'a dɔn ani cɛsiri min bɛ u la i k'a dɔn k'u sugandira ni u hakilina de ye kunnafoni filɛ nin ye i k'a dɔn min bɛ ayiwa denmisɛnw kun kan ayiwa Mali Senegal Niger ani Burkina Faso Bakari o ɲana an bɛ dugawu de kɛ danaya min dara sifinnaka mun kan hali bi Ala ka se k'a minɛ hali bi an bɛ to kibaruya kɔnɔna na an bɛ na kibaruya kuncɛ ni kɔfɛ kibaruya ye n'o ye Burkina Faso Burkina Faso kaw fɛ yen wulikajɔba dɔ kɛra Irisi lafasabɔ baga mun bɛ Burkina maaw fɛ kan dɔ da la ni kan in bɛ k'a bɔ n zɛn mankancila ninnu selen kan in da la u ko u ye laɲini kɛ k'a fɔ ko faransilaka minnu bɛ yen nɔ faransi cɛden minnu bɛ Burkina k'u k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ko ka bɔ Burkina kɔnɔna na wa u ma dan o ma fana koyi u y'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u y'a di kan ɲɛmɔgɔ ma o tɛmɛnen kɔfɛ mankancila ninnu y'a diyagoya ka wajibiya olu ka nin mankanci olu ka nin laɲini k'a laɲini ka se faransi fanga ɲɛmaaw ma Bakari an ye nin kunnafoni sɔrɔ bi i bonya b'a la ayiwa Usman e tun ko k'a fɔ dan bɛ sigi a la yen nka an bɛ taa ni ayiwa kibaruya 2 ye ayiwa i k'a dɔn an bɛ to an ka jamana kɔnɔ yan an bɛ taa Tabakɔrɔ n'i ye Tabakɔrɔ ta k'a lajɛ ayiwa logement sociaux ko kibaruya ko a bɛ yen ko ayiwa logement sociaux an ka jamana kɔnɔ kuma ka ca a nɔfɛ kosɛbɛ ko hali bi ko a kumaw ma ban ko